as amended. I put a question that clause 3 as amended stands part of the bill. Those in favor say on the Uganda jamana ka politiki jɛkulu ye wote kɛ tarata wula fɛ. Ɲɔgɔn ye ba dɔ la walasa ka sariya dɔ ta min bɛna ɲangili gɛlɛnw da cɛ ni musoya kɛbagaw kan. Wasadenw ye fɛn caman semantiya sɛbɛn fɔlɔ la min tun b'a jira ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ cɛ ni musoya kɛ walima n'a bɛ fɔ a ma ko a ye LGBTQ o bɛ se ka san 10 kɛ kaso la jamana kɔnɔ. Cɛ ni musoya tun tɛ sariya kɔnɔ ka ban. Jalaki kura minnu latigɛra sariya fɛ olu hakɛ ma dɔn o yɔrɔnin bɛɛ. Amerique fangabonda White House repercussions that we would have to take perhaps in an economic way should this law actually get ye jamana lasomi sɔrɔ ko kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ ni sariya nin donna baara la. Nafolo kɔlɔlɔ bɛna kɛ bɔnɛ ye tiɲɛ na baw an bɛ sɔrɔ ko dɛmɛ caman minnu di olu ɲɛsilen bɛ kɛnɛyako ma. John Kirby n'ale ye jamana lakanatɔn ka kumalasela ye o y'o sinsin. Fox Ode Oyewelo n'o ye jamana ka kɛlɛbolo mɔgɔ sugandilen ye n'o ye jamanatigi Museveni ka politiki jɛkulutɔn ma ye ale ye jɔyɔrɔ ta o sɛbɛn nin kama. Wasadenw y'o fɔ AFP ye ko ka kɛɲɛ ni sariya laban ye kojugukɛlaw bɛ farati la ka u ka ɲɛnamaya bɛɛ jalaki walima hali ka saya jalaki da u kan ni u ye kojugubaw kɛ.